Galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachideme. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachideme. Tenya welela saraka jubu bomori tenya welela. الحمد لله القائل في محكم تنزيله ادعوني استجيب لكم ثم الصلاة والسلام على خير الانام محمد بن عبد الله وعلى اله طيبين بعدين توسر فلا جباو ملكنا ملكو كان كوفوكا وليمانو ساني واتي اكوني مداليلا كالا تنو على ميكا كقران باكونو كان كالي ويلي ابي انجابي كشيني نما كوني الله فياكا كدافن الله سهرما كا محمد كلو اني اسمو وسن معلمين كو اكاكما كان سن مونا ني ادم دي فاتورا كبا كبارا بلا جلمي جوفنا كرا سبا يني ما مين تراكا ولودي نمانتو ko walma jenyo nyuma kalande nyuma karamo nyuma alma nyuma ulube ala wele minke itola o hinebi isoro bi wajuli kene kono ambawla donia kafo ambe faba kono krenkene ala sigdala mimi wele ko janjigila salamia de meton jaguluba mejin kono jam'iya to ansarudin o bolo fara mime mayambugo kawni janjigila kawni sogoroji kawfe la da do bu tege di nyoma ninga kene basiki ka ke dugo don kene hinayini kene kase oni mamunu jara ala taala ka dine barala ka ke hinayini kase uluma krenkene ala ankaramogoni ankaramogod dinke Muhammadul Madani Haidara almarhum anyamogo ya bela jelembi tan la dati mera ka be février kalo sambafla ani mugani woro alislam jama kenen sheria bara inundona ni maba welele unka bismillah likan anka je ankulu sheria nyoko fe oga jama bismillah soroji adutigi le adete adeni wa sanjama ame joni gene gele ngaya alo ni wajuli sebe ka hine yini a se anga taboma amul menyina mala fana ninga dimenyi kana nyeno fana ma sawo sa amoli ke dudi tola ne adla jete ako nababe fefanya suguduni kana ndema nimbara ina alhamdulillah ala bega duwamina nere alhaji maju jara ni alega kawra sigi ni alega sena ka bulu alo kenega ni annana ambe police jama kulu bela jelema sulu anga imam fembea comme ay quartier ça va le citer nous et soroji mayambu jalila nous le kenega imam fembe dudi ko folila sa bema kambe folise bema ningenenga no bore anga kalanga monona farwasia di ama le anga karamo la kawye ambe foliba duma kenenga no bore sa o dina tugu abodo o dina to musodi niya me dina c'est les femmes ah oui ame bamba to munu ga wajulu kenekani ala ga hina tabola ala ga yakuma ala ga meka sarakati buni comité saba musobo tola no e janjila soboroji mayangu ko ga foli supema ani chela ka ubela yele musaka munu mina doni fena ani musaka munu donala ko ka bela jelen fo ko ga ngania nyumala anu ga chesiri ni fen baran ko na konra parce qui veut dire avant ba nyini tonde mu bela jelen fe anon kan mo ko chesiri dana édition nga se ga continuer ba mo to la ba wa no yi commune 6 présent ba no yi sangare amaga foli la sama ani comité fenfei CCA au président belagele ani musoba mumbea amena foli mulase ani kuma mulase we almamu togola kerangaраlela almamu kanyamo togola ne alhaj Yusuf Konare amega foli lase ale di togola sabu anya ale di ka chidinye kana kenenka
k'a bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma minnu tɔgɔ fɔra ani minnu tɔgɔ ma fɔ foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka se an ka karamɔgɔw fɛnɛ ma minnu bɛ kɛnɛ in kan yan ani minnu fɛnɛ ma kɛnɛ sɔrɔ ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn kɛnɛ labɛnbagaw ye n'o ye organisateurs ye u bɛ fo kosɛbɛ kɛnɛ labɛnko ɲuman a bɛ kɛnɛ jaabi mɔgɔw la k'a fɔ labɛn alhamdulilahi a ɲɛna kosɛbɛ ala ka barika don an n'u la ala ka n'u sara ni hɛrɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an balakaw fɛnɛ fo olu minnu jɔyɔrɔ ka bon diinɛ ko la olu minnu ka cɛsiri ka bon a la a wuli ka jɔ a n'a jama caya olu minnu ka caya la kosɛbɛ ka tɛmɛ an falakaw kan an b'u fo k'u barikada ala ka n'u sara ni hɛrɛ ye o tɛmɛnen kɔfɛ alimamiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la foli daminɛ n'a laban ye minnu ta ye o ye an ka sirifu de ye diinɛ daminɛra olu de la wa a bɛ laban olu de bolo donc an ye foli bila kɔfɛ o t'a yira k'olu ye kɔfɛ mɔgɔw ye dɛ olu ye ɲɛfɛla ye olu ye laban ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka ɲɛ mɛn o la. A ka bɛn tɔgɔ la n bɛ kuma ni président nɛ n'o ye Amadu Gindo ye Amadu Gindo ko ni sera ko a foli lase aw ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase an ka président d'honneur ma n'o ye monsieur Badara Aliyu Hadara ye an b'a fɔ k'a ni ko a dan sɔgɔ assalamu alaikum ko association ka bɛ maaya la jɛkulu don jɛkulu min ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la cɛ ni a ka kan muso n'a ka kan denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni a ka kan diinɛ ma bɔ diinɛ na chrétienw b'a la silamɛw b'a la ladaratigiw b'a la a kun ye mun ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka adamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si kana mɔgɔ si lagosi i ka taabolo la n'a sɔrɔla an bɛɛ lajɛlen bɔla an fa adama na n'o ye tiɲɛ ye k'an ka baara kɛ o kan mɔgɔ si kana mɔgɔ si lagosi maintenant wele bɛ bila bɛɛ lajɛlen ma aw ka na an ka maaya baara kunkilenna kelen ɲɛsufan kelen ani bɔrɔ kelen a ma dabɔ foyi kama fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka adamadenya diya ɲɔgɔn bolo a kun y'o dɔrɔn de ye. Ala ka si di an bɛɛ ma ka kɛnɛya d'an ma minnu y'an kɔ dali la Ala ka lahara sɔnsumaw ye Ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔn caman nɔgɔya an bɛ to k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na nin diyara n ye yɛrɛ de ɲɛmɔgɔw ko halisa ko k'a fɔ aw ye aw k'aw jija nin ma an ka to ka bɛn ka fara ɲɔgɔn kan nin de ka di silamɛya la nin de bɛ kelenya ko fɔ nin de bɛ badenya ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mayamugu présidente Sɔgɔrɔji présidente Janjigila présidente olu de ka kuma don ni fili min yera la ne ka fili don a bɛɛ ka yafa an bɛ sirifiw fo k'u wale ɲuman dɔn Ala ka taga ni ka segin nɔgɔyaw ye. An ka lasilikɛla o y'an karamɔgɔ n'an ka sirifkɛ ye Isa Baba Haidara Jamiyatu Ansarudine lasilikɛlaba don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma a ye lasilikan ɲini kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. An b'a deli Ala fɛ Ala ka an bɛɛ sawaba ma. Amin. Sani an bɛ don kuma kɔnɔ an bɛ bonyamasegin kɛ an bisimilabagaw ye nin kɛnɛ in kɔnɔ na su in na. Kɛnɛ labɛnbagaw n'o ye komite saba min farala ɲɔgɔn kan Ansar tɔgɔ la komisisi kɔnɔ Sokɔrɔji Janjigila ani Maɲanbugu ka kɛnɛ sigi k'o kɛ tasibila ye k'o kɛ hakilijigi ye ka ɲɛsi kɛrɛnkɛrɛn ma ka daminɛ an karamɔgɔ la Mohamed Madani Haidara ka se an karamɔgɔ Sheikh Usman Madani Haidara ka denbaya fɛn o fɛn y'an kɔ Ala ka hinɛ la ka na se ansaru minnu n'ani olu jara nin diinɛ baara nin na sirifi ninnu nɔfɛ tugu la ani ka kɛ ɲɛnɛma hinɛ fana ye ani barika ye ka don anw yɛrɛ la bi ka an ɲɛ k'an ta don kɔnɔ kɛnɛ sigi kun y'o ye an bi o duwawu kɛ minnu ye o ŋaniya siri minnu farikolo y'u yɛrɛ labila nin ko in baara kama organisateur ni organisatrice bɛɛ o kɔrɔ
tobilikɛlaw la organisateurs la ana bolofara bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ minnu fana sɔnna ka dɔrɔmɛ k'o don nin ko in dafɛ an bɛ dugawu kɛ o bɛɛ lajɛlen ye ka deli Ala fɛ a baraji Ala k'o di an n'o ma a tɔnɔ diɲɛ yɛrɛ la Ala k'o kɛ an ye ka an mɛn ka kɛ sijan kɔfɛ k'an ta kɛcogo ɲɛna k'a kɛbaga di an yɛrɛ fana ma Ala k'o kɛra an ye o sira kelen fɛ comité 3 Ansaru ka sigi cogoya la Ansaru ka ton structuration cogoya la o bɛ commune 6 kɔnɔ walima arrondissement 6 kɔnɔ bi donc président min kɛnɛ kɔnɔna na Sangare Yakuba a n'a ka bureau den bɛɛ a n'a ka comité bɛɛ an bɛ foli kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnma commune 6 ka ɲɔgɔn minɛ la ani ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la silamɛya y'o de fɔ anw ka baaraw tilalen de don sigida ni sigida an tilalen de don mais an farafaralen tɛ an tilala de ka baara de sarada ka di an ma donc bɛɛ ka dɔɔni kɛ bamanan ko ten nin tɛ kunbɔ nin tɛ kunbɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ kunba dɔ ye donc o tilalen ka sɔrɔ farafaralen tɛ o bɛ taa an lajɛ arrondissement kelen kɔnɔna na k'a fɔ a ma ko sous section o tilalen ka sɔrɔ farafaralen tɛ bi Ansari ka kɛcogoya la ba kinifɛn bolo donc o bɛ commune fɛn o fɛn bɛ o mara kɔnɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ o ma ko section rive droite o tilalen fana ka sɔrɔ la farafarali tɛ o bɛ tila k'an dalajɛ tuguni Bamakɔ n'a dafɛ mara kɔnɔna na district kɔnɔna na k'a fɔ o ma ko coordination donc o tilalen ka sɔrɔ farafarali tɛ o bɛ tila k'an lajɛ ka Ansari bɛɛ kɛ kelen ye cɛ kelen ye hakilina kelen ye farikolo kelen ye dusukun kelen na an b'a fɔ o ma ko ADN national Mali sini o sigiba yɛrɛ bɛ Bamakɔ convention région bɛɛ Mali kɔnɔ Ansaru bureau ba minnu bɛ yen o bɛɛ kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ o ye laada sigi de kalo 3 o kalo 3 o ɲɛmɔgɔba ye Alhaji Moribo Jalo ye donc an bɛ foli kɛ nin sira ninnu bɛɛ la Ala ka barika don Ansar la a n'a ka mirina ani a karamɔgɔ Serif Usman Madan Haidara o kɔfɛ an bɛ foli kɛ foli kɔma sigi wala an bɛ foli kɔma sigi dugutigi la ani an fa min kumana dugutigi tɔgɔ la donc ka foli de kɔma sigi ka fɔ foli jara an ye u ye an bonya nin kɛnɛ ninnu bɛ sigi dɔrɔn an mago bɛ minnu na olu ka yamaruw a y'a kɛ an b'aw kalama a n'u ka duwawu u bɛ wasa kɛ a fɔ kun yɛrɛ ye an fɛ u ye o de ye nka u yɛrɛ ka mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn ka na walima ka sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka na kɛnɛ kɔnɔna na donc u ye anw jama u ye an bonya Ala k'a to an kɔnɔ ni maa min bɛ ne dɔn ni min bɛ Ansaruw dɔn o bɛ na ko karisa bɛ na nka ni maa min t'an dɔn n'o ye ɲɛna kala ko ninnu bɛ mun na yen nɔ n'a ye dugutigi yɛrɛ ye kɛnɛ kɔnɔ a n'a dɔn ko kɔni ye kosɛbɛ ye o donc arabu ko ten tasharrafna bi hudurikum anw bonyana de n'aw ka nali ye a y'an ka kɛnɛ bonya an bɛ Ala deli Ala k'o barika don dugu la partenaires ni coopération baw ma baw ka ɲɛsin a ka dogoni ma ka développer sira bɛɛ fɛ Ala k'o kɛ dɔw de bɛna kɛ su in na aw ka dugu kɔnɔ donc o ye occasion dɔ ye o ye chance dɔ fana ye an bɛ Ala deli Ala k'a minɛ o kɔfɛ an ye diinɛ tɔn de nka an ye dugu dɔ den ye an ye o dugutigi fo
ko marabagaw bɛɛ fo ka administrateur bɛɛ fo an bɛ an ɲɛ jɔyɔrɔw fana fo n'o ye anw ɲɛsifan fɔlɔ fana ye o y'an ka imamu ni an ka karamɔgɔw ye alimami o ye kɛra laada yɛrɛ diinɛ dugutigi ye sa an ka jamana kɔnɔ o kɛra laada ye diinɛ dugutigi o ye alimami ye nka dugu bɛɛ a siya n'a taabolo bɛɛ tigi donc o ye dugu tutigɛbaaw ye walima ɲɛmɔgɔ kalifara minnu na donc an balimakɛ min kumana Konare imamuba tɔgɔ la ani alimamiw bɛɛ tɔgɔ la wa tɔgɔ kelen na an bɛ yan wasa don ale ka foli fana na k'a fɔ majilisitigiw bɛra karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ commune 6 kɔnɔ min bɛ a ka majilisu la min b'a ka kilasi kɔnɔna na min b'a ka zawiya de la min bɛ misiri kɔnɔ ka foli kɔma segin u bɛɛ ma ka tɛmɛ an karamɔgɔ fɛ Konare fɛ a ka o laso ma ko bonya ye an fa Konare dakuruɲɛ fila min fana fɔ k'an ka kɛnɛ ɲaga k'an ka kɛnɛ bonya an b'a fɔ a fana ma ko tasharafna bi hudurihi ale nali kɛnɛ kɔnɔna na min bɛ alimamiya dɔn n'o fana y'o ye o n'a dɔn ko an b'an sɛbɛla yan nɔ ala ka n'i sara a ka bɛn n'o ye an ka bɛn mɔgɔya la boli an bɛ a fana fo a ka bisimila ko ɲuman na an ka bɛn maaya la ye silamɛya ka miirina de ye alakira sallallahu alaihi wa sallam kuranɛ yɛrɛ de ko ten ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina ko ma kira ci n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wa sallam dɔwɛrɛ kama fo a ka kɛ hinɛ ye jaba bɛɛ ye jaba de ye a fɔ min ma tubabukan na ko univers univers fana kɔrɔ ye jumɛn de ye an b'a fɔ an ka dugukolo ye min ko terre mais o ɲɔgɔnna caman de bɛ yen nɔ ala ka danni na dɔnni ye belebeleba dɔw découverture kɛ i n'a fɔ u bɛ minnu fɔ Mars n'a ɲɔgɔnnaw fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ dɔnni ma min ye ala ka danfɛnw na ala ka danfɛnw ma da dɔn wa hali o bila yɔrɔ bɛɛ man dɔn hadamadenw fɛ donc o univers bɛɛ o kɔrɔ planète minnu dɔnna minnu ma dɔn danfɛn minnu b'a a kan silamɛ tɛ dɛ danfɛn minnu bɛ o sanfɛ donc ani o environnement yɛrɛ ko ala kira cira de ye o ka hinɛ kama o yɔrɔ o tɛ diinɛ ko o tɛ hali mɔgɔ ko ye univers yɛrɛ c'est à dire danfɛn minnu b'a kan fɛn ɲɛnɛma minnu b'a kan hadamaden yɛrɛ fana ye fɛn ɲɛnɛma de ye mɛlɛkɛ ni jinɛ ye fɛn ɲɛnɛma ye ka se daba ninnu ma bɛɛ bɛ lajɛlen ye fɛn ɲɛnɛma ye donc ani o fɛn yɛrɛ environnement yɛrɛ dugukolo yɛrɛ ani fiɲɛ ni ji minnu bɛ a kan ani o kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o dɔnna ani minnu ma dɔn dɛ a fɔ nin de ma ko univers donc ko ala kira cira de ye o univers o caman fana pluriel fana de ko ye kelen tɛ dɛ o caman donc ko kira cira de ye hinɛ kama o ka se ka bɔ a ninnu ma kuma tɛ mɔgɔ ma min dɔrɔn a ma kira faamu bi ala kira sallallahu alaihi wasallam a taalen Madina bɛɛ b'o dɔn a ka baara fɔlɔ min kɛra o de ye ka bɛnkan ta Madinɛkaw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ma ko pacte Madine a ye Yahudiya kabila 3 sɔrɔ yen Bani Khurayzata Bani Nadir Bani Kainuka o ye Yahudiya kabila 3 ye ka Larabu kabila 2 sɔrɔ yen Aus ani Khazraj a ye bɛnkan ta a n'olu ni ɲɔgɔn cɛ mun kan ko ala de y'an kɛ yan k'a ye ne ka diinɛ tɔgɔ ko silamɛya ne ye Larabu ye nka n ye Makanka ye nka sababu ye n se a nana immigration na
minnu ye bisimila olu ye larabu ye nka faso fila yɛrɛ don san 100 kɛlɛ yɛrɛ kun b'o ni ɲɔgɔn cɛ ni silamɛya nalen tɛ a y'olu fɔ k'olu bɛɛ yahudiya minnu fana bɛ yen nɔ u bɛɛ ka kabila kuntigi bɛ yen nɔ a y'olu fana fɔ k'u bɛɛ donc ka bɛnkan ta sigi la an ka y'a lakana Madinɛ dugukolo an ka lakana Madinɛ environnement an ka lakana donc an yɛrɛ ka ɲɛ a la donc bɛɛ ka baara kɛ ni min sera ka min la faamuya ka diinɛ na ni jogo ni ka wuli ka jɔ ye o do mais an kana ɲɔgɔn lagosi an kana ɲɔgɔn labila an yɛrɛ kana tiɲɛ a la ayi o bɛɛ ka nɔgɔ fo mɔgɔ wɛrɛ kana bi dɔ kan an ɲɛna an k'o to o bolo donc a bɛ fɔ o de ma ko an ka ko an ka bɛn mɔgɔya la diinɛ minnu b'a kɔnɔ a miirina tɛ k'a fɔ ko an ka jɛ ka ɲɔgɔn ka diinɛ baara o hakilina tɛ mais bɛɛ ka to i sugu la arabukan na a bɛ fɔ o ma ko a ta'ayushu a silimi walima a ta'ayushu ma'an vivre ensemble an ka se ka balo ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn bonya awɔ bɛɛ bɛ laseli kɛ n'i ka diinɛ kumakan de ye Farabana Musafa Jallo ka kumakan dɔ bɛ yen nɔ a b'a fɔ don min na o y'a sɔrɔ a ma tuubi a kɛra 2012 janvier kalo kɔnɔ Farabana karamɔgɔ taara wajulu dɔ la ye a nana karamɔgɔ ka kɛnɛ kɔnɔ kuma dira a ma a nana o kɔmasegin de kɛ 2012 mawuludu la 26 mars la kuma a ka kuma kɔnɔ a ye karamɔgɔ Ayidara fo mais a ko mɔgɔ ale ye bolitigi ye o don na ko k'ale ye bolitigi ye a danbɛ o la o ɲɛ b'a bolo mais a dalen don Ala la a dalen don silamɛya la nka bɛ nin ko in de la o de b'a nin ka bi a sɛbɛn y'o de a y'o de fɔ ko nka ko kuma diɲɛ kɔnɔ ko kuma ye saba de silamɛya kuma kafiriya kuma ani molobaliya kuma ko nka molobaliya kuma fɔbaga bɛ silamɛla mɔgɔ la a bɛ kafirila mɔgɔ la silamɛ kuma bɛ yen nɔ ala kira ala bato ye nin silamɛya ye tiɲɛ alijinɛ ye tiɲɛ a y'a cɛsiri nin bɛ ka silamɛya valɛriw fɔ ka ala ko fɔ ka ala ɲɛsiranɲɛ fɔ donc wajilikɛla k'i sigi a ka kutuba la micro la émission na télé la walima radio la k'o fɔ k'a ka diinɛ commentaire kɛ ka kira bila kira tɔw ɲɛ k'a fɔ k'a daraja kɔrɔta a bɛ fɔ o ma ko a bɛ ka silamɛya kuma de fɔ awɔ o ye silamɛya kuma de ye nka kafiriya kuma o fana ye k'i ka fɔ an ka cɛsiri an bɛnbaw ka kɔrɔlen na an ka n'o bila ninnu y'an mago dilan ka tanaw fɔ ka terew fɔ k'olu latanga donc k'a fɔ an tɛ nin bila dɔ wɛrɛ ye ni ni an ba kelen an sigilen bɛ nin kan a ye fɛn bɛɛ ɲɛ ye diinɛ kura min nana anw bɛ nin de kan donc k'a ta nin fɔ k'a valeur fɔ a ye fɛn min ɲɛ ale ye a ye fɛn min ɲɛ a bɛnbaw ye k'o fɔ i sɛbɛ yɛrɛ la k'o kɛ a bɛ fɔ o ma k'i bɛ k'i ka o kafiriya kuma fɔ o ti gasi ye nka sa k'i to kutuba de la sisan chrétien ti to yahudiya ti to kafiri ti to o tɛ silamɛya kan na a bɛ fɔ o ma ko molobaliya kan o bɛ silamɛya mɔgɔw la o kɔrɔ a bɛ fɔ o ma ko molobaliya kan bari ala yɛrɛ m'o fɔ bari ala ye kangari yɛrɛ da de kangari de da a ko a kana mɔgɔw ka boliw neni walima mɔgɔw ka alaw neni mɔgɔ minnu bɛ ka fɛn wɛrɛ bato min ti ala ye u bɛ ka min bato o y'u ka danaya de donc a kana o neni n'o kɛra fa yasubulaha kɛlɛ dabɔra ɲɔgɔn dusukasi de kama wala ni bi mɔgɔ sɔgɔ yɔrɔ min b'a tɔɔrɔ walima nɛgɛ bi don yɔrɔ min na i b'o yɔrɔ de ɲini o donc n'i ye mɔgɔ ka bato fɛn neni k'a ka diinɛ siɲɛw a ka sloganw n'a ka diinɛ taamaserew donc ko o dɔgɔya n'a fana bɛ min kɛ e min y'a fɔ e de y'a fɔ o ale ka e fana neni o ti mɔnɛ bɔ o e fana sɛmɛyɔrɔ ye min ye sa a b'o de gosi
n'i y'a ka karamɔgɔ gosi a b'i ka karamɔgɔ gosi n'i y'a fa nɛni a tɛ a ta sara e la a fana b'i fa nɛni n'i y'a ka bato fɛn nɛni a fana b'a segin Ala ma Ala yɛrɛ ko fa yasubulaha ko mɔgɔ ninnu dimiyɔrɔ kɛ Ala de nɛnini ye bighayri ilmin ka sɔrɔ a yɛrɛ bɛ ka min fɔ a b'a dɔn o tɛ tiɲɛ nka a y'a dabɔ dusukasi de kama nka e bɛ taa fɔ de ko a ye Ala nɛni ka sɔrɔ la e fana y'a nɛni o y'a ka danaya de donc o y'o ye kafiriya kuma fana bɛ yen nin ye kɔrɔlen ye donc an bɛ nin bato ne kɔni ma bɛnbaw ka fɛn an ka kan bonya an ka laada bonya an ka tɔgɔ bonya mɔgɔ min y'i sɛbɛ dɔ ma o fana bɛ yen o fana bɛ ka campagne de kɛra nka o fana dɔw yɛlɛmana dɔw fɛ molobaliya kan min bɛ o kɔnɔ fana sa o de k'i to o kɔnɔ ka Ala yɛrɛ ta ka Ala nɛni ka silamɛya nɛni ka silamɛya ka bato fɛnw k'olu ta o tɔgɔ ma k'olu kɛ jasilenya ye a ti fɔ o ma ko ye kafiri kan ye dɛ o ye molobaliya de o tigi bolo a fɔ o ma ko molobaliya kan donc a ko molobaliya kan fɔbaga bɛ silamɛlamɔgɔ la a bɛ kafirilamɔgɔ la mais kafiriya kan de ye k'i ka sɛbɛ fɔ ka to o kɔnɔna na k'o bato kɛ silamɛya kan de fana k'i ka diinɛ fɔ ka i cɛsiri a la donc nka molobaliya kan de ye k'i to i ta la i ma tila o kɛ la dɔrɔn k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ ta tigɛ ka tila k'a dɔgɔya tuguni donc mirina taayishu silmi vivre ensemble kan bɛ de ko e ka to i ta la nin ka to a ta la a ka mɔgɔya kɛ a bɛ don ɲɔgɔn ka denkulu ni furusiriw la ni sayaw kɛra hali a bɛ ɲɔgɔn ka sukoyaw kɛ ni duwawu ni dusukasi ni condoléance ɲɛsinnen a ma nka n'a sera a ka diinɛ bato yɔrɔ ma sa a ka o sukoya in na e bɛ a jɔ k'u filɛ u k'u ka batow kɛ awɔ an bɛɛ ka dɔ kɛ ɲɔgɔn ta la o tɛ bi kuma ye kafiriw tun y'o ɲini ni Alakira ye o na'budu ilahaka sanna wa ta'budu ilahaka sanna wa ta'budu ilahana sanna i bɛ an Ala bato an bɛɛ bɛ jɛ ka Ala kelen in bato san kelen n'o kɛra o san kunbɛn an bɛ jɛ ka anw taw fana bato donc an ka to ka alternance kɛ ta awɔ kul ya ayyuhal kafiruna nana o de la o lakum dinukum waliya din la a'budu ma ta'buduna wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'bidun ma abadtum wala antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum waliya dini aka dine b'aw bolo ne tɛna aw ta ni bato aw yɛrɛ tɛna ne ta ni bato donc nka a ta b'aw bolo a y'a cɛsiri a ta la an bɛ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ ni baara kɛli a ka diinɛ b'a bolo waliya diini silamɛya min fɔra o la ne yɛrɛ bɛ n cɛsiri o la donc o ye diinɛ ko fanfɛla ye nka an bɛ sugu jɔ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sanuw kɛ an bɛ feerew kɛ an bɛ juruw ta ɲɔgɔn fɛ o misaliyaw fɔra hali kira yɛrɛ la ko a ka sahaba dun dɔ ka dɔgɔtɔrɔ dɔ tun tɛ silamɛ ye o dɔw tun ye yahudiya ye donc juruko yɛrɛ fɔlen bɛ ko hali Alakira tun bɛ juru ta ni yahudiyaw cɛ o kuma ka ca dɔɔni nka Alakira kɔni tun bɛ taa u banabaatɔ filɛ a bɛ hinɛ u la o ma sɔsɔ fiyewu donc an b'o fo initiative la cɛsiri la ani wulikajɔ la nin de ye diinɛ ye k'an baw fo bamuso min ye bisimilali kɛ an ka cɛkɔrɔba Jarakɛ ko ten ko tigi ye musow ye siga foyi t'a la jango silamɛya a Alakira silamɛya kira mɔgɔ fɔlɔ ka don silamɛya la ka da kira la ka tugu a nɔfɛ o kɛra muso ye Seydatu Khadija ye fo kira y'a fɔ lawla malu Khadija wa sayfu Ali lama qama hadha ad-din a ko ni Khadija ka nafolo tun tɛ ani Aliyu ka bamuru ko nin diinɛ tun ti jɔ Alakira y'o fɔ donc Khadija kɛra kira muso ye ka kɛ a balimakɛ ye ka kɛ a jigi ye ka kɛ a gunofɔyɔrɔ ye ka kɛ a terimuso ye ka kɛ a denmuso ye a kelen ye nin bɛɛ ɲɛ Alakira ye bilasirali ni hakili bɛɛ la hali kira bɛ ci tuma min na a nalen Khadija ko k'a ka hakili sigi ko tɔɔrɔ tɛ Alakira sɔrɔ k'e ye yatimɛw ɲɛji cɛya e ye falatɔw jigi cogo ya e ye kɔngɔtɔw ladumuni ka fɛrɛ farintanw fɛrɛ bɔ Alakira e kɛra muso cɛsabatɔw jigi ye
ala ti kojugu kɛ e la jinɛ ti don e la e tɛ kɛ jugu sago ye fa ti wele e la fiyewu Hamidu Mahamudu o ye Khadija ye a y'a yɛrɛ di a ka hakili ka kira dɛmɛ a ka nafolo ka kira dɛmɛ a yɛrɛ farikolo fana k'o kɛ ka kira dɛmɛ kosɛbɛ Hadara wala an sigilen bɛ an bɛ kumala bɛɛ bɛ ka e tu cɛ dɔ la ka tɛmɛ Jawara yɛrɛ ko jɔ ko cɛkɔrɔba ɲuman Seydou Ousmane Madani Haidara Odo Alimu Alama a sumasi kun bɛ ka a seri de o nka kuma falen nana se Bamakɔ yan o y'a labure ka ɲɛ ka turu muso de y'o kɛ o de falenna ka bolo bɔ ka den bɔ ka diɲɛ bɛɛ labɔ bi Ansari kɔnɔ jamana 40 pays 40 tɔnden dadɔnbali ka yirali kɛ diinɛ na ni dusukun yɛrɛ ni baara ye ani mɔgɔya ɲɛta ko o sababu ka to yan nɔ ni sababu ala ka ko ye sababu de ye ko ti kɛ ala ti ko foyi k'a tuma ɲɛ a t'a kɛ n'a sababu tɛ karamɔgɔ tɛmɛna sira caman fɛ sofaraw ni motiw cɛ Côte d'Ivoire dugu kɔnɔnaw ni ɲɔgɔn cɛ donc gɛlɛyaw nana sɔrɔ gɛlɛya minnu ni hɛrɛ tɛ sɔrɔ gɛlɛya minnu kɔ o y'a sɔrɔ Mopti donc a nana k'a bɛna ɲɛɲini Bamakɔ a ka dakuruɲɛ kelen Bamakɔkaw ko an ti kari nin kɔ e ka to yan a ko Bamakɔ condition ka gɛlɛn an ka cɛkɔrɔba ko tɛ dɛ bakɔrɔba denw kama ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma halisa a ko Siribikɛ a b'a fɔ a kuma na ko Bamakɔ ye dugu min ye ko ɲɔgala se t'a a so kɔfɛ ko ɲɔgala tɛ dugu min so kɔfɛ ko dugu kɔnɔ mɔgɔw bɛ balo fɛrɛ de la et puis Bamakɔ tatɔ ye k'a ka moto bɔ k'a jɔsi k'a bɛ taa sugu la k'e bɛ taa mun feere ko a tɛ feere kɛ feerefɛn t'a bolo i bɛna taa sanni de kɛ wa a tɛna taa sanni kɛ nka son fana tɛ nka a b'a dahirimɛ sɔrɔ awɔ a ti taa feerefɛn kɔni t'a bolo wa a tɛna taa sanni kɛ wa a ti taa sonyani kɛ nka a bɛ taa sugu kɔnɔ a bɛ sugu jɔ a bɛ segin ni nasɔngɔ ye Araba Jawara yɔrɔ a b'o jara dɛ an ka welelikɛla filɛ Arama filɛ nin ye ale ye commissaire kɔrɔ de ye o y'olu ka baara de ye commissaire tɛ so ye dɛ nka a ka bitigi tɛ yen a ka tabali tɛ yen o ye fɛrɛ de ye Bamakɔ duguba bɛɛ bɛ ten ni tɛ duguba kɔnɔ dɔrɔn ni ko i bɛ taa sugu la dɔrɔn ayiwa i bɛ taa ni fɛn dɔ de ye ni tɛ duguba kɔnɔ dɔrɔn n'i ka malo bɛ bɔ jiginɛ na i ka fura bɛ kari kungo kɔnɔ nka Bamakɔ yan pharmacie ani seere ani malo feere yɔrɔ a fɛn bɛɛ ye wari jelikɛ dɔ ko Bamakɔ ye dugu ye koyi o y'a yira k'a fɔ ale tɛmɛtɔ de don a ka wajili dɔ senfɛ sunkalo kɔnɔ k'a bɛ taa sunkalo kɛ seli kɛ a ba kɔrɔ o y'a ka laada ye 84 mai kalo o sunkalo fana kɔnɔ ninnu k'a ma ko n'i taara i ka segin ne ko n mana sigi yɛrɛ kama yan n nana ko dɔ de ɲɛɲini n sispana Mopti donc a sun ye faaba Bamakɔ kɔrɔ ko faaba n bɛna ɲɛɲini ka segin ka taa olu ko to yan a ko Bamakɔ ka gɛlɛn a condition ka gɛlɛn a ko k'an m'an seko kɛ i ye u ye proposition min kɛ o tun tɛ Haidara bɔ mais o y'a wasa o tun t'a bɔ dɛ mais o y'a ɲɛ a ye wasa dɔw la ala ka dɛmɛ nana o de kama a ko muso a ka misaliya kɛra ala kira ka misaliya de ye kira dɛmɛna ni muso dɔ de ye Seydou Ousmane Madani Haidara fana sigira Bamakɔ bi ka sabati ka hakili sigi ni musow de ye cɛw ka fara o kan denmisɛnninw ka fara olu kan arabu ka shari dɔ bɛ yen Mahamudu Gani ma ko man tajati ummatun min ahliha batalan illa wa min khalfiha unsa turabbihi a ko cɛŋana si tɛ yen communauté si tɛ yen manto si tɛ yen nɔ ko kɛɲɛkɛ dɔ b'u fɛ hero dɔ b'u fɛ cɛ dɔ bɛ yen nɔ min ye ŋana ye k'i ma ŋana ye jamakulu si cɛ la ŋana bangenen fo muso ŋana dogolen dɔ de b'a kɔfɛ illa wa min khalfiha unsa turabbihi
fo jamakulu fo ka sɔrɔ la muso dɔ de b'a kɔfɛ min b'a aide kɛ ka a lamɔ k'a laso k'a ja farinya ani k'a pousser ha n'o ma k'a yɛrɛ ba ye o bɛ k'a furumuso ye walima balimamuso walima denmuso wa ni cɛ fana fɛn o fɛn ni muso naani nin sɔrɔ k'i kɔsɛmɛ a la n'a ɲɔgɔnna naani tɛ cɛ min bɔ a tɛ si la fiyewu Ala ka kelen nɔgɔya an ye naani awɔ i bɛ muso naani de ta Allahu akbar Hadira a bara ci i ba i balimamuso i denmuso ani furumuso cɛ naani dafara nka nin bɛɛ la min ɲɔgɔnna tɛ o y'i ba ye i balimamuso bɛ da o kan a tɛ wuli Ala b'o fila choisi ye i yɛrɛ bɛ tɔ fila choisi Hadira yɔrɔni walawala a ye fɛn fila bɛ yen Ala bɛ fila choisi hadamaden ye k'i bila ka fila choisi Ala bɛ fila min choisi n'i tɛ ɲininka o la o de ye mɔgɔ bangebaga Ala b'o choisi ye mɔgɔ balima Ala b'o choisi ye nka i yɛrɛ b'i teri ni muso choisi Hadira o de kama k'i ka walawala n'o m'i diya i b'o falen ni teri ma k'i sago ye dɔ wɛrɛ ɲini ni muso ma k'i sago ye dɔ wɛrɛ ɲini nka i bangebaga n'o ma k'i sago ye i b'o muɲu de ye Ala de y'o kɛ o ye Ala ta ye o de kama fɔ Ala b'a gɛlɛya ne ye fila min choisi ka n'i ta in fisaya ne ta ye mɔgɔ t'i balima choisi ale fili ɲaman tɛ yen bangebaga fana mɔgɔ t'a choisi Ala ye min d'i ma i b'i wasa dɔ o la donc an b'aw fo su in na ye tasibila de ye ka hakili jigi de don minnu bilala an ɲɛ o mɔgɔw bɛ fɛn min na n y'o fɔ o ye an ka duwawu kɛ o ye an ka sarakati bɔ o ye Ala ye min ɲini an fɛ k'an k'o kɛ u ye o de ye ka duwawu kɛ u ye ka saraka bɔ u ye wa an yɛrɛ bɛ se ka fɛn min fana kɛ n'o de bɛ se u ma o de ye ka duwawu k'u ye ani ka saraka bɔ u ye ni hakili tora i ka tɛmɛnenw na i yɛrɛ tɛmɛnen hakili bɛ to o la awa n'i yɛrɛ tɛmɛna hakili bɛ to i la Ibrahima bun Adhama a kɛtalen Busra ka ninnu kɛlen k'a ɲininka k'u ka duwawu jaabi baliya sababu la Tarawele bisimila u ka duwawu jaabi baliya sababu la Ibrahima bun Adhama dɔnnibaa mana taa yɔrɔ min na kamanagan min bɛ sigibagaw la u bɛ gɛrɛ a la u b'a ɲɛfɔ a ɲɛna olu ka fɛn bɛɛ de gɛlɛyara san gɛlɛyara jamana gɛlɛya crise caman tun bɛ yen nɔ donc ale nalen o fana u ye Ala deli caman fana kɛ a ma minɛ donc ale nalen sufi ba don n'i ko Ibrahima bun Adhama sufiya kɔnɔ cɛ dɔɔnin de don ale ka madrasa b'a dama na sufiya kɔnɔ u sera a ma u ko Ibrahima bun Adhama a ko an ma Ala ka kumakan dɔ faamu kuranɛ kɔnɔ Allahu Taala bɛ k'a fɔ ud'uuni astajibu lakum wa nahnu munzu dahri nad'u Allaha wa la yustajabu lana a ko Ala ko a ma ko an ka deli k'a b'an sɔn an jaabi k'a bɛ san caman bɔ waati caman an bɛ ka Ala wele Ala tɛ k'an jaabi donc a ko kayfa yustajabu lakum wa kad matat qulubukum an ashrati ashiyain a ko cogo di aw ka duwawu bɛ jaabi k'a sɔrɔ aw dusukun sara pewu ka bɔ fɛn tan bɛ yen nɔ o kelen o kelen n'o yɛrɛ b'i la i ka o duwawu ɲini i ka duwawu kɛlen o ko la a tɛ minɛ nka aw dusukun sara ka bɔ fɛn tan ma mago bɛ fila de la a kɔnɔntɔnna ni tanna a kɔnɔntɔnna a ko dafantum mawtakum walam ta'tabiru bihim aw y'a ka su don a ma taasi o la awɔ ta'tabiru bihim o kɔrɔ aw ma taasi ni u ye ne su don an karamɔgɔ yɛrɛ b'o fɔ Ayidara a ko a bila i kunna e de bɛ bolo la e k'i miiri o la Seydina Ali n'a ka kalanden dɔ Ibn Kumel taara kaburu la n'u taara kaburu na Sudan na Seydina Ali b'o de fɔ a ko dafannakum kama dafantumuhum wa kadhalika nudfanu
ako an nana aw di bi k'aw su don be i n'a fɔ a kana jigin an na dɛ laada de don i n'a fɔ a y'u don cogo min na kunu donc wa an yɛrɛ bɛna don ten sini bolo dɔw fɛ awɔ dafannaakum anw nana ka na aw di bɔgɔ la kɛma dafantumuhum i n'a fɔ aw yɛrɛ dɔw y'a fa dɔ da a y'a ba da a y'a muso da a y'a den dɔ da a y'a terikɛ da a y'a sigiɲɔgɔn dɔ da wa kadhalika don n'a janya bɛɛ n'o di fa ninnu an yɛrɛ bɛna o bɛna bɔgɔ k'an yɛrɛ fana kan awɔ donc n'a nana a b'i sigi a b'i miiri suw la a b'a fɔ ko kibaruya min bɛ anw fɛ yan aw kɔ yan o de ye a ka du o papier yɛlɛmana a foro ninnu fɛn ninnu morcelé la a titre yɛlɛmana permis yɛlɛmana tiɲɛtabagaw o y'a morcelé bɛɛ ta dir'i ma o y'i ka soko kibaruya ye i ka mobili dun a yɛlɛmana carte grise changera ka bɔ i tɔgɔ la tuma dɔ la o y'a feere yɛrɛ k'a kɛ mago wɛrɛ ye walima e kun y'a bila sira min kan o y'a bɔ k'a kɛ sira wɛrɛ ye i ka mobili ko information filɛ nin e muso dun dɔgɔkɛ ye kelen ta i terikɛ ye kelen ta kelen y'a yɛrɛ ta tɔ min sigilen bɛ yen o bɛ ka hami cɛ wɛrɛ ko la o y'i ka musow ka kibaruya ye i kɔfɛ i denw dun tɔgɔ kɛra yatimɛ a dɔw yɛrɛ hakili t'a la k'u fa sara dɔw t'a dɔn k'u ba sara a ko nin ye kibaruyaw ye min b'i kɔ yan i taara ka minnu to information laban minnu bɛ yen nɔ o ye nin ye nka ɲininkali bɛ aw yɛrɛ fana fɛ kaburu dɔ na mun b'aw fɛ kibaruya jumɛn bɛ yen a b'o fɔ siɲɛ kelen a b'o fɔ siɲɛ fila a b'o fɔ siɲɛ saba a ka kalanden bɛ kunbɛli k'a ma ko hali ko o tulo b'an na wa a ko k'o tulo b'an na k'u bɛ k'an jaabi wa a ko awɔ k'u b'an jaabi a ko nka u ka jaabi ye min ye kibaruya foyi t'o fɛ nɔ fo ka anw ladi olu ka kibaruya fɔlen yen nɔ o tɛ anw intéressé o tɛna o fɔ an ɲɛna nka u tun bɛna fɔ n'i ye kuma d'o ma u b'a fɔ ko aw minnu bɛ diɲɛ na tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa a b'a fɔ aw diɲɛkɔnɔmɔgɔ de ye ko a y'a labɛn a kana to saya ka bala aw la saya yɛrɛ kɛcogoya yɛrɛ de ye bala n'a ye al-mautu ya'tikum baghdatan nka saya b'i labɛn maa min sigilen don ni saya ni ɲumankɛ ye saya ti balo la ali ko ten dɛrɛ iza janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr ni shukura kana dugujɛ bila i ka programme na ala deli sa ko ala ka dugu ɲuman jɛ nka o kɛ laada ye kana da o la wallahi mɔgɔ dalen ma la ne dara n tɛ wele bi ne ye n ka su laban ye a tɛ ala k'u ta o su kɔnɔ kɔni i ka limaniya banna togo togo k'a fɔ ne taara gulɔ min ka na n da n bɛ sa su in na i b'o su bila a bɛ gulɔ to yen i bɛ jɛnɛya to yen mɔgɔ dalen don a la ko n'a y'i da bi kɔfɛ ko a tɛna wele o tɛ ala k'u ta o su kɔnɔna na kɛnɛ in a bɛ kuncɛ ni sirifila du tɔgɔ la sirifila morikɛ aliyu badara usman haidara ale ye kɛnɛ in sɔrɔ ni bisimilalen kɔrɔ kɔ kumakan sanumaw na an ka jankulu seereya ɲɔgɔn fɛ an bɛ foli kɛ isa baba la semaine tɛmɛnen an n'a y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ala sɔnna k'a latigɛ bi fana a b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan réseau droite nɔrɔyalen don bi ka sabu kɛ sirifiw ye badara nana kana fara isa baba kan an jigi b'a kan n'a bɔra an fana kan ka taa Siro o kɔrɔ ye commune 6 rue droite a bɛɛ de ka di bi nka sigi kɛra ko banbatɔ n b'a ɲini ala fɛ hinɛ min ni an bɛ k'a ɲini ni u ye ala k'a se u ma o ten ala k'a se u ma ten ka dugawu kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya sijan kɛnɛya lafiya ala k'a di an n'u ma ala ka n'u laban ɲɛ ala ka n'u sutura ala min sɔnna ka ne ni aw kɛ an karamɔgɔ Hayidara nɔfɛ tugubaga ye o de diyara anw ye kosɛbɛ an b'a ɲini ala fɛ ala min ye an kunnaja k'an tugu an karamɔgɔ kɔ kunnajɛ kɔfɛ kunnangoya ala ka ne ni aw kisi o ma ka tila ka foli kɛ kɛnɛ sigibagaw ye nafolo bɔra yɔrɔ min k'ala ka caman bila nɔ na a wari dɔrɔmɛ bɔra mɔgɔ kun k'ala kana a wari ban tuguni kɛnɛ sigikun n'o de ye ka hinɛ ɲini ka se an karamɔgɔ fancini ma ka tila u ka taalen bɛ kalifa ala la walasa ala na sɔn ka olu ka kalifa minɛ fa kama
ama fɔ ko nin komite saba ko dantula ansari bɛɛ bi fo o togo kelen na ka mɔdukɛla bɛɛ fo cɛ kelen muso kelen hali n'i b'i dama bugudan na an ka bonya ani giriya bi s'i ma i sigiyɔrɔ la mɔgɔ mɔgɔ ka tɔɔrɔ se mɔgɔ ma an b'o bɛɛ bonya ka giriya a sigiyɔrɔ la ka fɔ nin komite saba ka kelu sabula mɔgɔ t'i to yiri la ka yiri sɔrɔ nka i b'i to mɔgɔ la ka mɔgɔ sɔrɔ. Aliyu Badara Usman Haidara a ye kuma ta ni ka foli lase kɛnɛ labɛnbaw ni kɛnɛ nabaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka an su ka kɛ baara ɲuman kan min bi an ka lahara ko nɔgɔya an bolo an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Ala barikada ni su in jirali ye ana ka sigi ka Ala fo ka sigi k'an sindi ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye Ala min ye ni do ana n'a b'a bɔ ana sami ma saya ye ni ɲɛnamaya da foyi kama fo n'a kɛra k'a ka jɔnw lajarabi a ye minnu da k'o bila dugukolo in sanfɛ yan a ma foyi ɲin'u fɛ fo n'a kɛra o k'a bato jinɛ wa ni adamadenw k'o lajarabi k'a lajɛ jɔnw de bɛna kɛ ɲuman kɛbaaw ye k'a bila u yɛrɛ k'u ɲɛ yanni lahara cɛ o la an bɛ foli lase aw ma kɛnɛ in sigibaa bɛɛ minnu y'u ka baaraw bila ka na fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in sigili kɔnɔna la an ka dugutigilakaw ni o ye Mayanbugu dugutigilakaw ye ka se an ka monsieur le maire ma ani kana se an yɛrɛw tɛnɛmuso bɛ an fɛ yan ni o ye Asan Bani Haidara ye ka fara an balimamuso kan an balimakɛ yɛrɛ fɛnɛ bi yan ni o ye Mamadi Tarawele Ala ka hinɛ la an kɔrɔkɛ a bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan o la anw de nisɔndiyara ni nin jama in bɛɛ bɔli ye nin bɛɛ ma bɔ foyi kama fo n'a kɛra setigi Ala ɲɛda ye o bonya ma se k'an ka kɛ kɛnɛ in sigibaa bɛɛ ye minnu tɔgɔ fɔra ani minnu tɔgɔ ma fɔ a bɛ bonya bi an bolo kɛnɛ in kɔnɔ yan k'a fɔ ye ko aw bɛɛ ni ci aw yɛrɛ ye minnu ye kɛnɛ in sigi n'o ye Jamiyatul Ansarudine Islamiya ye ka nin ŋaniya ta k'a kɛ u ka taabaw ka fara ɲɔgɔn kan a cɛman fara musomanw kan ni o ye ansaru banbaatɔw ye ani silamɛw k'o bonya ta ka di Haidara ka denbaya ma kɛ suba ye min sigira an kɔrɔkɛ tɔgɔ la n'o ye Mohamed Marani Haidara ye an bɛ aw fo k'aw barikada k'a fɔ an nana an sen jɔ aw fɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan janko don min ti bi ye hakili bɛ se ka to an yɛrɛw la cogo min na hakilima de ye maa ye min y'i ka sini labɛn bi kɔnɔna la nka maa min ko n bɛ n ka sini labɛn sini kɔnɔna la Ala ye olu tigilamaw jɛ o de kama Imam Ali a b'a rapport an ye a ka hadisa jɛlen na a ko ne soyez pas celui qui espère l'autre monde sans faire de bonnes actions et qui voudrait se repentir dans un avenir non lointain, non déterminé. Imam Ali ko a ko i kana kɛ maden maa min bɛ jigi da sini sɔrɔli kan n'a bɛ fɔ a ma lahara ka sɔrɔ i ma fɛn dilan ka bila i yɛrɛ ɲɛ ko min ka jugu ka tɛmɛ o kan ka miiri jugu ta k'o miiri ni yɛrɛ ye parce que o ti miiri ni maa wɛrɛ o i yɛrɛ de ye k'a fɔ ko ne bɛ nin na n yɛrɛ b'a dɔn nin ye haramu ye n yɛrɛ b'a dɔn nin ti bɛn nka san wɛrɛ bi ɲɔgɔn nɔya o kan ka sɔrɔ ne bɔra la o ye miiri jugu da ye o de kama fɛnw bɛ labɛn a waati de kɔnɔna la Ala mako bɛ jɔnw de la minnu y'u mako don setigi Ala la Ala mako b'i la waati min na nka ni Ala mako banna i la e y'i mako bɔ Ala la fo Ala yɛrɛ y'a mako bɔ i la n'i ko k'i b'o Ala ɲini gɛlɛya caman bɛ n'o kɔnɔ dɛ o de kama i b'a ye wajulu mɔdɛli bɛɛ bɛ kɛ a bɛɛ kɛ kun ye min ye minnu y'u mako bɔ Ala la u ban Ala la pewu u ka jeunesse kɔnɔna la u ka denmisɛnniya kɔnɔna la u ka fɛn bɛɛ kɔnɔna la u ma Ala ko kɛ foyi ye
fo korosele o manu mako sara u yuru tse ka fenge tuguni o wati de o bi wele ko bi ala nyini o wati de fene ina karamogo do fene bolo jane yo olu nofe ka fo ko ay na be place bi bisi kondala ni laharata kondo abe place be ni ala ko kondo e to ko kayala o place be mais ala mako bi minu wonna alors ibi bo olula barachi akana sikala ala mako bi jone la wati de konnala ibi se ka fenge ala e wati mina ani ibi se ka fende ala ma wati mina ala e mindi mako bonya masiki ay wati konnala o no bore ka badoro foit na mbolo tukuni angana njigiti ala ka hinela ala de hine masai ala de yafa masai ni sekiri ko en tant que ni maboka ba ni sekiri ko yafa dalel do mumini yafa dalel bo iba yedro sadiri wajulu to be ke zirinda de parce que obi ka fo minu yin olu yoro minu mala kala me billahi utikelendo ula ko sewe mais ala ko amanda foi kama fona kiranga batu o ni afore ka ala batu o mana batu bi na mungon nala o yere didi ika fendo ki yere dama akuyi ka minke ikoke o ti seli damai hali envelope sigi minata kira ko te sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko mu'minun ti je ka faranyo ka yoro shila hali ku sigi barula fa ka soro bi barula o bi batu de la mu'mini chef la ka nyon zoro ko wallahi batodo abi fo fo abe batoyi parce que nyuma be bo aw yoro la ka fo nyoyi aw la benen do wati be ka nyuma de ke o la mumini ka bara be batoyi o ni ala yanda ko anga ale ala batu o mana mune bina wajibi anka alla batuli o bi wajibi anka ni chendra o menaya ko do ma ka fenge min ka di anye ka fo ko ambe sey kana wati mina andesera avec un fourré là. Avec Géléa. Alors, mieux vaut tard que jamais. O ti ala ka dina de. O peut-être ni bore kaso e ka ngata ministry fei. O Israël retard là, am fo ko i ko nga se retard là ko sai manai. Op mana an kan ko don ka fo depuis adamade bi balku ya domina. Ki ke haklitigi ki ke famutigi ikangi ka dina nyenyini ki ka dina nyedo ni ya nyedo ikana so aka klila tukuni opmana dina ifo nyini fe ikanga ko ke badi ay fofe haram ya ikangi ko do uma alors opmana ka fowe suina au mana wajudi kama andana kana senjo au fe ka au fo aka bonyala jaraye minu yu ka bara obla kana faranyoka usarabi ala de bolo fatigi bolo usarabi ala bolo ambi dugo de nyina awfe ka kanga jamanai ka ke jebe ka kla ka dugo ke awiruye akaye ko sebe labango nyuma woni kanda woni sutura obi ala bolo ya rabbi ama ala ko di ani awma amina ala kana an soro ke jienye amin ala kana an soro ke jienye amin amba nyini ala fe kunandia ani yafa setiki abo ala subhanahu wa ta'ala yorola ala ko di neni aw kelengele bemba ala kansa ko dama amin anga jamana ala ka pasiki amin toro munumba kono ala ka beduka amin an krefe jamana wa ani jepe ala kana lafiya be kono amin ala ko ka kala boya kama badu anya fa yito mina korofo damne la kafoni anye sokoroji janjigila mayambugu uluye tege di nyoma minke nyon fe jamiatan sardini tokola ninka kene sigi uka bamba to ye kene mi atogoni abunya bela jeleme ankara mogo denke bolo muhammadul madani haidara almarhum misrala o kene kono ode kunyeni kawfo ka wala nyuma do sangani wati au ka nyama dalila ala wele munun kara sarakati munun bora ala ka hinase dabaw bela jelema ka ke barkay ka do kene sigi bawla ni muhammadul madani re horoma e fuli la kuma ba anti senga anti nyina ambata ka di amfana ankara mogo ma islamia nyejoro ni islamia nyejoro asayyidu sharif usman madani haidara kala ka nanye menyo kona shukran lakum ala ka tanga kono tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka
sega tinya tinya willa balaga shigame tinya willa namara shikolo bawo tinya willa balaga shigame tinya willa saraga jubu bomori tinya willa balaga shigame nego tinya willa dabali jubu kemori